ce aw ni yatuma a y'aw bisimila aw ka kunnafoniya kɛnɛ kan foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi ye tarata ye janvier kalo tile 20 san 2026 aw ka ko kan kibaru ni wagati seli. Foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu da kulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ. Kari tɛmɛnen janvier kalo tile 18 san 2026 Libi autorité maaw bɔra ka laseli belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na u y'a yira k'a fɔ k'olu ye tungarakɛ maa 200 yɛrɛ kɔni bila minnu yɛrɛ kɔni kun minɛnen bɛ k'u bila kaso dɔ yɛrɛ kɔnɔna na ni kaso yɛrɛ kɔni kun dogolen don kosɛbɛ min na Libi autorité maaw yɛrɛ kɔni kun t'a kalama sabula ko kaso yɛrɛ kɔni kun bɛ dugu jukɔrɔso dɔ yɛrɛ kɔnɔna na Kufra dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ Libi Sud Est yanfan yɛrɛ la ko kaso yɛrɛ kɔni kun bɛ dugu dugumala yɛrɛ la ni ani dugukolo yɛrɛ kɔni cɛ u bɛ taga fo mètre 3 yɛrɛ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna u ye tungarakɛ caman yɛrɛ kɔnɔna ni ka taa u bila o yɔrɔ yɛrɛ la ni ka ɲanɛ ni jugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ta ni ka u sɛgɛrɛ sabula tungarakɛ minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ kaso yɛrɛ kɔnɔna na u kun tɛ condition ɲuman yɛrɛ la o yɔrɔ yɛrɛ la ko ni kaso yɛrɛ installation bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ ka gérer maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛ minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ taa tungarakɛw yɛrɛ kɔni ta ni ka taga n'u ye Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na o maa ninnu yɛrɛ kɔni yira la k'a fɔ ko Libi jamana kɔnɔdenw yɛrɛ don ko nka kan bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi k'u yɛrɛ kɔni bɛ boli sen fɛ o b'a yira k'a fɔ k'u tɛ u sigiyɔrɔ ninnu yɛrɛ la tuguni k'u bolila de tungarakɛ minnu yɛrɛ fana kun minɛnen kun bɛ k'u bila kaso yɛrɛ kɔnɔna na dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin ye olu san 2 yɛrɛ de kaso yɛrɛ kɔnɔna na u minɛnen don k'u bila yen nɔ u tɛ u somɔgɔ fosi yɛrɛ kibaruya kalama kojugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bɛ taa ni u sɛgɛrɛ ko tungarakɛ minnu yɛrɛ k'u minɛnen don n'u bila kaso yɛrɛ kɔnɔna na a camanba yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ cɛw musow fo ka taa se denmisɛnninw yɛrɛ kɔni de kan minnu yɛrɛ caman yɛrɛ kɔni kun bɛ bɔ jamana 2 dɔw yɛrɛ de kɔnɔna na ni olu bɛ tali kɛ Somali ani Eritrea jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kan Libi autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka na ni tungarakɛw yɛrɛ ni ka n'u bila kaso yɛrɛ kɔnɔna na k'u ye walejuguba yɛrɛ de kɛ o fana k'u ye sariya yɛrɛ fana sɔsɔ sabula fɛn min yɛrɛ kɔni o tungarakɛ ninnu yɛrɛ fana ka sariyaw yɛrɛ k'u y'o bɛɛ lajɛlen sɔsɔ sabula u kun b'u minɛ ni ka taa u bila ni wo ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ se fosi yɛrɛ kun t'u ye ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kun bɛ ka kɛ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ olu yɛrɛ fana kun t'a kalama ko nin bɛ ka kɛ u ka région yɔrɔ dɔ yɛrɛ la ko kabini Muammar Gaddafi ale ka fanga dafiri wagati ni o bɛnna san 2011 wagati yɛrɛ kɔni ko Libi yɛrɛ kɔni kɛra jamana ye jamana min yɛrɛ kɔnɔna ni tungarakɛ caman yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la walasa u bɛ se ka taga farajɛ la jamanaw yɛrɛ la ko nka ko ka kɛ Libi jamana politiki ko kɛ gɛlɛyaw ye fo ka taa se lakanabaliya yɛrɛ kɔni ko maa caman yɛrɛ kɔni ye i sen don réseau de trafiquant yɛrɛ kɔnɔna ni ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ o ko hukumu kɔnɔna na Libi autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko waati min yɛrɛ kɔnɔna k'u bɛ nin maa 200 ninnu yɛrɛ bila ka bɔ ni kaso jugu yɛrɛ kɔnɔna na k'o y'a sɔrɔ tungarakɛ caman yɛrɛ de su sɔrɔ commune dɔ yɛrɛ la min yɛrɛ b'u ka jamana Est yanfan yɛrɛ de la ni o yɛrɛ fana ye faratiba yɛrɛ de ani taamasiyɛnba dɔ yɛrɛ de min b'a yira k'a fɔ ko tunga yɛrɛ kɔni ko fɛn faratimaba yɛrɛ de don an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi ko Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko tungarakɛ maa 200 dɔw yɛrɛ kɔni bilala minnu yɛrɛ kɔni kun minɛnen bɛ maa dɔw yɛrɛ kɔni bolo minnu kun tagara u bila kaso yɛrɛ kɔnɔna na ko nka ko maa 200 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bilala nka min yɛrɛ Libi autorité maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko sani u ka nin maa 200 ninnu yɛrɛ kɔni bila k'u tagara bɔ tungarakɛ dɔw yɛrɛ kɔni su kan commune dɔ yɛrɛ kɔnɔna na min b'a yira k'a fɔ ko Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko tungarakɛ ko yɛrɛ kɔni ko faratiba yɛrɛ de don an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 15 san 2026 ko kalata baara minnu kɛra Uganda jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko kalata yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ye min kun kan ka fanga yɛrɛ bila ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ye ko Yoweri Museveni k'ale sugandira tuguni ni k'a kɛ Uganda jamana ɲɛmaa yɛrɛ ni o bɛ kɛ a ka mandat 7nan yɛrɛ de Uganda jamana yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Yoweri Museveni yɛrɛ sisan bɛ taga fo san 81 yɛrɛ de la Uganda commission électorale maaw y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Yoweri Museveni yɛrɛ ko 100 sara la k'ale yɛrɛ ye sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni 72 yɛrɛ de min ye a ka fanga sinamantɔ yɛrɛ ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Bobi Wine ko 100 sara la ale yɛrɛ ye sebaya sɔrɔ ni 24 yɛrɛ de min b'a yira k'a fɔ ko Uganda kalata ko yɛrɛ la min yɛrɛ u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ yɛrɛ ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Yoweri k'ale yɛrɛ de kɔni sugandira ko kura ni k'a kɛ Uganda jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye hakilila jiginna Museveni yɛrɛ sigira Uganda jamana ɲɛmaa yɛrɛ la
kabini san 1986 wagati yɛrɛ de la a ka nin manda 7 yɛrɛ kɔnɔna a bɛ tila ka sigi ko kuranin ka kɛ Uganda jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye san 5 yɛrɛ kuntagalajan kɔnɔna la. O b'a yira k'a fɔ ko Museveni yɛrɛ ye san 40 yɛrɛ de kɛ fanga yɛrɛ la Uganda jamana yɛrɛ kɔnɔna na. An b'aw hakili lajigin tuguni ko Museveni yɛrɛ kɔni ye jamana ɲɛmaa kɔrɔba yɛrɛ de Afrique jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na, sabula ale yɛrɛ kɔni sigira Uganda jamana ɲɛmaa yɛrɛ la a bɛ san caman yɛrɛ kɔni de bɔ. K'a sigira Uganda jamana ɲɛmaa yɛrɛ la siɲɛ fɔlɔ min yɛrɛ kɔnɔna a sigira i n'a fɔ a ka wagati dɔ yɛrɛ de kɔni kɛ fanga yɛrɛ la sani u ka sugandili yɛrɛ kɔni kɛ jamana ɲɛmaa ko yɛrɛ la ni o yɛrɛ bɛnna san 1986 wagati yɛrɛ de ma. O kɔfɛ a ye yɛlɛmaba yɛrɛ fana don Uganda jamana constitution yɛrɛ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la siko yɛrɛ kɔnɔna la, sabula wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna Uganda jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni si sera si hakɛ dɔ yɛrɛ kɔnɔna i tɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye tuguni. U ka manda ko yɛrɛ fana la a ye yɛlɛma don u fana yɛrɛ fana la cogo min yɛrɛ kɔnɔna ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka mɛn kosɛbɛ Uganda jamana ɲɛmaaya yɛrɛ la. A ka fanga senamatɔ ni ale tɔgɔ de ko Bobi Wine ni ale si yɛrɛ bɛ san 43 yɛrɛ la ko ale kun ye dɔnkilidala kɔrɔ yɛrɛ de Uganda jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko nka k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a kɛra politiki baarakɛlaba dɔ yɛrɛ de u ka jamana kɔnɔ. Ale y'a yira k'a fɔ ko kalata jaabi minnu yɛrɛ kɔni bɔra ko jaabi ɲuman tɛ wa fana k'ale yɛrɛ kɔni ma sɔn o jaabi ninnu yɛrɛ ma, sabula ko wagati min yɛrɛ kɔnɔna kalata kun bɛ kɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko wagati yɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ ko gɛlɛyaba yɛrɛ de bɛ u ka jamana mansini dɔw yɛrɛ la minnu kan ka kɛ ka kalata baaraw yɛrɛ kɛ wa kalata wagatiw yɛrɛ fana na min yɛrɛ u ka jamana internetiw yɛrɛ kɔni ko caman yɛrɛ fana blokera ko wagati min yɛrɛ la Bobi Wine yɛrɛ bɛ bɔ ni ka nin laseli yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ u ka jamana polisiw caman yɛrɛ kɔni tagara ni ka taa Bobi Wine yɛrɛ fɛ yen nɔ ka taga a ka soda yɛrɛ lakana a ka partisan maaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana polisiw yɛrɛ y'u janto a la kosɛbɛ cogo min yɛrɛ la kojugu fosi yɛrɛ kana se k'a sɔrɔ wa u ka jamana polisiw yɛrɛ fana tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko fosi yɛrɛ ma Bobi Wine yɛrɛ kɔni sɔrɔ a ka nin kuma fɔlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ fana ye Bobi Wine yɛrɛ ale y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ale yɛrɛ kɔni bolila ka bɔ opération ba dɔ yɛrɛ kɔni ye wa fana k'a taar'i dogo yɔrɔ dɔ yɛrɛ fana la yɔrɔ min yɛrɛ garantilen don kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ko kalata min yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛ Uganda jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko kalata yɛrɛ kɔnɔna na ko gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔni kɛra i n'a fɔ internet tigɛli yɛrɛ la u ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalata wagati ani sanu kalataw yɛrɛ fana ka se nka u y'a yira k'a fɔ k'u y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka dankari kunnafoniya kolo dɔw yɛrɛ carili yɛrɛ de la u ka jamana kɔnɔ o kɔfɛ yɛrɛ fana ko pani yɛrɛ fana u ka jamana masini dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ masini minnu yɛrɛ fana bɛ kɛ ni ka kalata baaraw yɛrɛ fana kɛ surusu dɔw yɛrɛ fana sɔrɔla minnu y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ u ka jamana fintigilakaw ye ani civil dɔw yɛrɛ k'olu yɛrɛ fana ye manifestation dɔw yɛrɛ fana kɛ source local dɔw yɛrɛ fana bɔra ni ka yira k'a fɔ k'u ka jamana force de l'ordre maaw ni manifestation maaw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ fana ye mankanba yɛrɛ fana la kalata wagati yɛrɛ la kalata jaabi ninnu yɛrɛ bɔlen kɔfɛ min yɛrɛ ye Museveni ale y'a yira k'a fɔ ko ale kɛlen ka sebaaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni kalata ko yɛrɛ kɔnɔna ko kɔrɔ de ko ale ni a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ko fangaba yɛrɛ de bɛ olu la min yɛrɛ y'a ka fanga senamatɔ maaw yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o ye Bobi Wine yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni ye wele yɛrɛ kɔni bila maaw yɛrɛ ma k'u ka wuli ni ka manifestation yɛrɛ kɔni kɛ ni kalata ko yɛrɛ kɔni na walasa u yɛrɛ kɔni k'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ ma sɔn ni kalata jaabi ninnu yɛrɛ ma sabula ko namaratɔ koba yɛrɛ de kɛra kalata yɛrɛ kɔnɔna na farafinna jamana jateminɛlikɛlaw fo ka taa fara farajɛla jateminɛlikɛlaw dɔw yɛrɛ kɔni kan olu y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ma namarako fosi yɛrɛ kɔni ye min yira la k'a fɔ k'o kɛra ni kalata ko yɛrɛ la ko nka ko waati min yɛrɛ kɔnɔna k'u tun bɛ kalata kɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko waati yɛrɛ kɔnɔna sira ni pression yɛrɛ fana de tun bɛ u ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ menaces fo ka taa fara polisiw yɛrɛ fana ka yaalaw yɛrɛ la u ka fanga senamatɔ maaw yɛrɛ fana kɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ ye Yoweri Museveni ni ale sisan yɛrɛ bɛ taga san 81 yɛrɛ la ni ale yɛrɛ kɔni kun mɛna bɔ Uganda jamana ɲɛmaa yɛrɛ la a yirara k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni sugandira ko kuranin ka kɛ Uganda jamana ɲɛmaa yɛrɛ a ka se k'a ka manda 7 yɛrɛ kɛ Uganda jamana yɛrɛ kɔnɔna na kari tɛmɛnen janvier kalo tile 18 san 2026 ko kasara juguba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra terrain 2 yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ Adamus kɛrɛfɛla yɛrɛ la ni o yɔrɔ kɔfɛla yɛrɛ bɛ Espagne sud-est yanfan yɛrɛ de la kasara in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛna ni terrain 2 dɔ yɛrɛ de minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka na ni vitesse yɛrɛ de u ka siraw yɛrɛ kan ko terrain fɔlɔ min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka na ka bɔ Malaga k'i kunda Madrid yɛrɛ kan ko terrain yɛrɛ de a ka sira yɛrɛ kɔni jɛni ka taa i kunda
terrain boli sira dɔn yɛrɛ kan a kun tagara da terrain boli sira dɔn yɛrɛ kɔni kɛ wagati min yɛrɛ kɔnɔna k'o y'a sɔrɔ terrain wɛrɛ yɛrɛ fana kun bɛ ka na min yɛrɛ fana kɛra sababu ye ni o terrain yɛrɛ fana y'a ka sira yɛrɛ kɔni jɛ a yirara k'a fɔ ko terrain yɛrɛ fana kun bɛ ka bɔ Madrid Helva sira yɛrɛ de kan bilan fɔlɔ min yɛrɛ kɔni tɔrɔla Surusi maaw yɛrɛ kɔni fɛ olu y'a yira k'a fɔ ko kasara yɛrɛ kɔni juguyara kosɛbɛ sabula ko a kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye ni ka maa 5 yɛrɛ bɔnɛ u ni na hali ka maa caman yɛrɛ fana jogi minnu yɛrɛ joginna kosɛbɛ Surusi wɛrɛw yɛrɛ fana yira k'a fɔ ko minnu yɛrɛ fana joginna k'olu bɛ taga fo maa 100 bɔɲɔgɔn yɛrɛ de la ni yɛrɛ y'u ka secours maaw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni continuera ni ka baara yɛrɛ kɔni kɛ u kasara kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na cogo min yɛrɛ kɔni na maa minnu yɛrɛ kɔni joginna kosɛbɛ u bɛ se ka olu yɛrɛ kɔni ta tele yɛrɛ la ni ka taga ni olu yɛrɛ kɛnɛyaso yɛrɛ la ani ka situation yɛrɛ fana tɔ évaluer ka ɲa ko service d'urgence maa caman yɛrɛ taara o kɛnɛ yɛrɛ ka fo ka taa se ambulance ani unité médicale mobile yɛrɛ kɔni ma k'olu caman yɛrɛ tagara o yɔrɔ yɛrɛ la tele yɛrɛ la u bɛ se ka taa dɛmɛ yɛrɛ kɔni don maaw yɛrɛ cogo min yɛrɛ la kasara yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ ye Madrid ani Landaluzi terrain boli sira yɛrɛ kɔni k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni datugura walasa u bɛ se ka situation yɛrɛ lajɛ ji ɲɛma jɔlen na cogo min yɛrɛ la an ja minnu yɛrɛ bɔlɔlɔ sira ninnu yɛrɛ kɔni kan ja ninnu yɛrɛ kɔnɔna na kasara yɛrɛ kɔni juguyara kosɛbɛ wa a ye minɛn camanba yɛrɛ de cɛ min yɛrɛ fana ye secours maaw yɛrɛ kɔni olu caman yɛrɛ fana kun bɛ kasara in kɛnɛ yɛrɛ kan kabini wagati min i n'a fɔ ko bi fɛn min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka terrain fɔlɔ yɛrɛ kɔni kun bɔ a ka terrain boli sira yɛrɛ kɔni kan ko maa si yɛrɛ kɔni t'a dɔn nka k'u ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni bila sen ka cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se k'a dɔn fɛn min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni kasara juguba in yɛrɛ ye ko Espagne jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko terrain minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen n'u bɛ boli ni vitesse yɛrɛ ye kosɛbɛ ko terrain ninnu yɛrɛ de labaaralen don kosɛbɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko hali n'a sɔrɔ ni kasaraba yɛrɛ kɔni tɛ kɛ terrain boli sira ninnu yɛrɛ kɔni kan ko don min yɛrɛ kɔni na ni kasara yɛrɛ kɔni kɛra ka terrain yɛrɛ kɔni to vitesse yɛrɛ kɔni na k'o bɛ se ka na ni balawu jugumanba yɛrɛ de ye surtout ni terrain caman yɛrɛ fana bɛ ka tɛmɛ o sira yɛrɛ kan maa minnu yɛrɛ joginna kosɛbɛ nin ko in yɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya da yɛrɛ kɔni kɛ olu ye minnu yɛrɛ fana tora ni kasara jugu yɛrɛ fana senfɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka badabada dali yɛrɛ fana nɔgɔya olu ye Donald Trump ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni menace juguba yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin jamana dɔw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko jamana minnu yɛrɛ kɔni ma sɔn ale ka plan dɔ yɛrɛ kɔni ma ni o plan yɛrɛ de ye Groenland saliko yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ fɛ ka Groenland yɛrɛ de sa Groenland yɛrɛ île belebele dɔ yɛrɛ de ni île yɛrɛ kɔni ye Denmark jamana yɛrɛ de ta ye walasa jamana dɔw yɛrɛ kɔni ma sɔn o Groenland saliko yɛrɛ kɔni ma o de kɔni kosɔn min yɛrɛ Donald Trump ye ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni o jamana ninnu yɛrɛ kɔni ma ale dɛmɛ walasa ale ka se ka o île yɛrɛ kɔni sa k'ale bɛ se ka taxe girimanba yɛrɛ kɔni da o jamana ninnu yɛrɛ kan ni u ka minɛnw yɛrɛ kɔni bɛna bɔ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na walima n'u bɛna don a ka jamana kɔnɔ waati min yɛrɛ la Donald Trump yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka nin menace yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ congrès américain dɔw yɛrɛ ye ni olu yɛrɛ ye États-Unis jamana ka représentant dɔw yɛrɛ ye olu yɛrɛ kɔni taara Danemark ka taa yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛ dɛmɛ Danemark yɛrɛ de fɛ walasa min yɛrɛ wa jamana ɲɛmaa ye Donald Trump ale yɛrɛ kɔni kana se ka île yɛrɛ san Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko ale bɛna taxe girimanba dɔ yɛrɛ kɔni da o jamana ninnu yɛrɛ kɔni ka jamana minnu yɛrɛ kɔni ma sɔn ale ka Groenland île yɛrɛ kɔni ta a y'a yira k'a fɔ ko île yɛrɛ kɔni ko a ɲɛciba yɛrɛ de États-Unis jamana yɛrɛ ye sabula ko États-Unis jamana ka lakanali ko yɛrɛ kɔni na ko île yɛrɛ jɔyɔrɔba yɛrɛ de b'a la wa a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ Groenland yɛrɛ kɔni sa k'ale n'a sɔrɔ ni Danemark ni a jɛɲɔgɔn jamana dɔw fo ka taa se OTAN yɛrɛ kɔni ma ko ni olu yɛrɛ ma sɔn Groenland saliko yɛrɛ kɔni ma ko ale yɛrɛ kɔni b'a sa Donald Trump ye nin déclaration belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ u ka ɲɔgɔnye dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɛra Maison Blanche yɛrɛ la États-Unis jamana kɔnɔna na Groenland yɛrɛ île belebele min yɛrɛ ye Danemark jamana yɛrɛ de ta don o yɛrɛ la walasa île yɛrɛ kɔni ka se ka lakana Danemark jamana kɔnɔdenw yɛrɛ u ka fintigilaka caman yɛrɛ kɔni bila ka taa o île yɛrɛ kɛrɛfɛ cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka taa île yɛrɛ lakana ka bɔ États-Unis ale ka sanniko yɛrɛ ma farajɛla jamana dɔw yɛrɛ fana u ka fintigilakaw yɛrɛ fana bila ka taa walasa olu yɛrɛ fana bɛ se ka taa u sen yɛrɛ don Groenland lakanaliko yɛrɛ fana la wa Donald Trump y'a yira k'a fɔ k'a bɛna se ko n'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɛ walasa a ka se ka Groenland yɛrɛ kɔni sa cogo min yɛrɛ kɔni na Russie ni Chine olu fanga yɛrɛ kɔni ka na bonya ka tɛmɛ ale ta yɛrɛ kan wa jamana caman yɛrɛ fana bɛ i n'a fɔ France Allemagne fo ka taa se Suède yɛrɛ ma olu ka fintigilaka caman yɛrɛ kɔni bila walasa u bɛ se ka taa exercer
exercice dɔw yɛrɛ kɛ Groenland ji yɛrɛ sanfɛ ni o ye exercice yɛrɛ fana bɛ wele ko Arctic Endurance. O ni Denmark ni OTAN yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan ni ka ni exercice yɛrɛ fana kɛ wa min yɛrɛ fana États-Unis jamana yɛrɛ fana olu yɛrɛ fana invitera ka na ni exercice kɛyɔrɔ yɛrɛ fana la. O kɔfɛ Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni Russie ani Chine ka bateau dɔ yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kun bɛ Groenland île yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛfɛ min yɛrɛ Denmark jamana yɛrɛ kɔni olu ye o kuma yɛrɛ nkalontigiya. U y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ko kuma yɛrɛ kɔni tɛ sahaba ye ko sabula min yɛrɛ ye Russie ye walima ko Chine k'olu ka bateau fosi yɛrɛ kun tɛ Groenland île yɛrɛ kɛrɛfɛ. États-Unis jamana délégation ba dɔw yɛrɛ kɔni taara Denmark jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa u ni Denmark premier ministre yɛrɛ kɔni ka se ka taga ɲɔgɔn ye ani Groenland chef du gouvernement yɛrɛ fana. Lisa Murkowski ni ale yɛrɛ ye sénatrice ye ale ye nin dialogue yɛrɛ fɔ kosɛbɛ. A y'a yira k'a fɔ k'u ka fara ɲɔgɔn kan ni ka u ka teriya yɛrɛ fana sinsin. Ale y'a yira k'a fɔ ko a ka kan ko États-Unis ni Denmark kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ka u ka teriya yɛrɛ de sinsin. Sénatrice Lisa ale y'a yira k'a fɔ ko États-Unis jamana kɔnɔdenw yɛrɛ la ko 100 sara la ko 75 yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni ma sɔn Groenland île sanni ko yɛrɛ ma États-Unis jamana kɔnɔ. Wa a y'a yira k'a fɔ ko Groenland île yɛrɛ kɔni kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen cɛ yɛrɛ de k'a man ka kɛ jamana kelen yɛrɛ kɔni ta ye k'u ka nin ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati min yɛrɛ la k'o y'a sɔrɔ don tɛmɛnenw yɛrɛ fana la k'u kun ye ɲɔgɔnye dɔw yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni na Denmark maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ k'olu ni États-Unis yɛrɛ kɔni ka sɔn kɛlɛ yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ ye Groenland île sanko yɛrɛ ye. Ko juma tɛmɛnen janvier kalo tile 16 don san 2026 ko Groenland faaba yɛrɛ kɔnɔna na k'u kun ye fintigilaka camanba yɛrɛ kɔni bilen walasa u bɛ se ka o jamana yɛrɛ lakana cogo min yɛrɛ la o bɛ kɛ wagati min yɛrɛ la o y'a sɔrɔ Denmark jamana yɛrɛ de y'u ka fintigilaka caman yɛrɛ bila ka taga Groenland dugu yɛrɛ kɔnɔna na fo ka taa se Europe jamana dɔw yɛrɛ fana ka fintigilakaw yɛrɛ ma. Caroline Leavitt ni ale yɛrɛ ye États-Unis ka kuma lasela dɔw yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ k'a fɔ k'a ni u ye ni fintigilaka baden yɛrɛ kɔni bila ka taa Groenland yɛrɛ ko maa si yɛrɛ de tɛ se ka Donald Trump yɛrɛ kɔni bali a ka décision tali ko yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ ye Denmark ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni tɛna sɔn fiyewu ko États-Unis yɛrɛ fana ka Groenland yɛrɛ fana san. Wa u y'a yira k'a fɔ ko sibiridon yɛrɛ fana k'u ye manifestation ba dɔ yɛrɛ fana kɛ Denmark ani Groenland walasa k'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ma sɔn Groenland île sanni ko yɛrɛ ma. Wa maa caman yɛrɛ fana sɔrɔla bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan minnu yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana bɛ na u sen don manifestation ko yɛrɛ kɔni ma sabula o fana y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ma sɔn île sanni ko ma. An bɛ waati min yɛrɛ fɔ ko bi min yɛrɛ États-Unis jamana ɲɛmaa ye Donald Trump ale y'a yira k'a fɔ ko ni jamana fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ma sɔn ka tugu ale yɛrɛ kɔ walasa ale ka se ka Groenland île yɛrɛ kɔni sa k'ale bɛ sanction ba yɛrɛ kɔni ta ni k'a da o jamana yɛrɛ kɔni kan ko walasa sanction yɛrɛ kɔni kana da i kan ko fo ni sɔnna yɛrɛ kɔni ni ka tugu ale kɔ ale bɛ se ka Groenland île yɛrɛ kɔni sa cogo min yɛrɛ la sabula ko Groenland île yɛrɛ kɔni filɛ ko nafaba yɛrɛ de kɔni b'a la États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Ni ne bɛ danse an ka bi kunnafoniyaw kan an kanu lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.